Malikono ani maliko ka fo ka wari ɲuman dɔn ka sanganya aw ka ɲɛmadali ye Sherifula TV Jakanso fɛ sangana waati bɛɛ jɛmukan tɛ fɔ aw minnu kɔ n'an ka ma ko sɔgɔma don a bɛ ɲɛnamaya ka se ka walawalali kɛ aw ye dugu kunkanko kuma kan kunnafoni kalama minnu m'an sɔrɔ k'olu salo ka di aw ma ka aw sigilen to aw sigiyɔrɔ la o la ka aw fo ko kura o danaya kurakurayali la anw kan k'a fɔ bide ye alamisa ye min bɛ tali kɛ jukalo tile 30 sanba 2026 don hukumu kɔnɔna na nin y'an don dɔ ye jɛmukan kɔnɔna na ka sanga ni baaraw cogoya ye o la an bɛ segin ka taa nɛgɛ kɛrɛfɛjugu yɔrɔ min bɛ tali kɛ Adama Saliya Kulubali alias Nostradamus a bɛ taa n'an ye Joafiyɛ kɔrɔ dɛmɛbaajɛkulu minnu b'an na jango an ka minnu salo kɛ ka sɔrɔ ka na kokura. Ni dey abe min wuli tasuma kan wa mon père Mali bɛɛ bɛ ni nɛnɛ bara ni Afrique bɛɛ ni nɛnɛ ni infusé ka ji kala k'a kɛ te kan o nɛnɛ tiɲɛ la mon père nin ka ne tɛ jumɛn ani n b'o gundo d'i ma te zara mon père an bɛɛ bɛ ko kelen na sa dɛ nin y'a kumaba ye e fana bɛna surprise k'i ye nin dɔn wa a bi yan a mangani sisan kɔni i ye teko jan te zara tew ka te de ye a bi san 30 bɔ ni kɛ wɛrɛ bɛ nin den i y'a dilan kura ye ka segin ka na n'a ye k'a kɛ nin goroko in kɔnɔ wa ne b'a infusé de min han n bɛ min f'i ye i hakili to a la a bilenma o a jɛma o nin den ye tiɲɛ tew ka te sonsan bɔlen bɛ fali fɛ nka den tɛ jama jɛra ka duwa kɛ te zara ye ma kelen ka danga mɛna budu diɲɛ Allah farafidenu jɛra ka duwa kɛ te zara ye ma kelen ka danga mɛna budu tiɲɛ ye Allah te zara Malima muso ne de b'a fɛ ka na duman kɛ wa kɛ bi ne kunun ka langolo to na min nɔfɛ o na de bi tobi ni zamzam ka najini ngura bɔlen ye a bouillon épicé na poulet Malima muso e de b'a fɛ ka kɔkɛ ladiya ni salati lale kɛrɛnkɛrɛnnen ye ni ka jɛgɛ kɛnɛ da sanfɛ fɛn min b'o dunja zamzam ka najini bouillon poulet ana épicé dun aw minnu ye sogo jeninaw ye wali kelen aw b'a fɛ k'a ka plat spéciaux la dumuni kɛrɛnkɛrɛnnenw gono kelen min bɛ o la bi zamzam ka najini ngura bouillon poulet ana épice do Mali kɔnɔ Gabu kɔnɔ donso denbaya bɛɛ lajɛlen ka nisɔndiya n'i ka tobilen ye i jigi sɛmɛnjiri kɛ zamzam ka najini ngura bouillon poulet ana épice ye kɔkɛ bɛ minɛ k'a nisɔndiya ni ka bila muɲa na n'a mago jɔra kunnafoni wɛrɛ la zamzam ka najini ngura bouillon a épice n'a poulet kan a bɛ se ka wuli ka se bebɛ ɲare la immeuble babu yara la Zavia kɛrɛfɛ rue 429 porte M1 wali kelen a ka nɛgɛjuruku bɛ banba 76 80 0072 wali kelen 76 38 59 59 zamzam ka najini ngura bouillon poulet ana épice duden bɛɛ lajɛlen wasara. A bɛ daminɛ yan Mali la an ka usine bɛ ciment dilan anw fɛ yan n'a bɛ kɛ ni diɲɛ seleke naani diɲɛ laban minɛnkuraw ye min n'a faamuyalen don anw fɛ CMM ale bɛ ciment dilan waasa ka se k'anw ka haminanko bɛɛ lajɛlen ta an ka chantier kɔnɔ dɔw ka baara fanga ka bon a fanba ye béton armé ye sow ani baara caman bɛ minnu na olu ciment sugandili bɛ kɛ ni wolomali de ye a kolo ka gɛlɛn a bɛ fɛn caman kun min n'a lakanalen don pudayi CEM2 42.5 ciment in a bɛ labaara fɛn caman na a bɛ baara daw la ani a kɛcogo ɲuman yira chantier kɔnɔ CEM1 42.5 kolo gɛlɛya dan a dilannen don chantier kama i n'a fɔ sangaso a bɛ ɲɔgɔn minɛ ka ɲa a pɛrɛn-pɛrɛn man di wa n'a bɛ mɛn a bɛ fanga sɔrɔ ka taa fɛ ni ciment kɛrɛnkɛrɛnnen fila ye CMMSA a y'a ka ɲɛmaaya yira wa k'a ka cɛsiri kɔfɔ made in Mali hukumu kɔnɔna la ani a tilara ka ciment dilan min bɛ danfara yira an ka siniɲɛsigiw baara la n'o bɛ kɛ ka bɛn ni an ka chantier belebelebaw ye Mali kɔnɔ diɲɛ dilanfɛnw la ŋana dilannen don Mali la ciment an ka baara. Ola ni min ye an talen ye Joafiyɛ kɔnɔ n'a ma ɲa k'a fɔ san tɛ ŋunu sɔrɔ jurukɔ ni ye dɛmɛbaajɛkuluw ye ka se ka jɛmukan in k'a ɲɛnamaya
wala ka fo ko kura ka wala nyima don alibi ka to labe on sabatili la ambe ngon garke ko kura to Nosra Damis akatananye sekoni dongo tigla mo ali sanogo ali keme ka no blake ka nyeshi zamzam yuma wala ame doni nyepmanda wala ninga sura ka nyon sura jemu kan koro ni ala sonama Amaduma tiga aula ame zikri la focus we aka ni wala ni mando kora fola kanyishi bani mo o kasangani baro bulda chogo ye ame nongo ngare kado jemkan kono kokoro to ka mibe gafe kota namanya ka fo kala mutigla mako o kemeka dabaji ni kashu daba kono ne kalaba ka no blake ola ana o kuno fono kuma bauta ni ko nyefo awye kasangani anse ane anda maira ye obato jamana ka fasire ode esori ye ame antiga manabo onofe na nyota ame mi metalike sene ko buna kunka ayira me ka fo sene kefe oni obetalike nogoni sumashula jamana nyama uke meka oseko ni odama irake dango mi metalike angela la krenga nyama sene kela obesika asoro nogoya mina kono chugomina ode ato ni ye ataka lage kasanga ni samba fulani mwono woro samye barawiye jamana nyama ko ni kalenga no kokura kasika demu ane gele chamata kabo senekela uka kasangani deme chama kele yo oye kanyishi sene kefe ma meme se kesbobu kasika dala dumunu onuma osora le noya baw foro kono ni ata ka lage bela jenene ajorodo nogo boro iba ye ka fo senekela bulu fendo abena fo ni na tobini makoko ke ala odeba to iba ye ka fo senekela obejoro ko sebe angra ko la kanyishi o ka senekefe mo oda to kasangani oye jamana nyema ukuni kemeka paranye bata sene kefeuna madama chugumina sene kelo besika angere suru no ya mina kono bawni ataka lage uye ayira ka fo mi metalike ndogo nan kwa makata ata fanwerefe mi uye ure NPK fakasi yaf mabala ure ni NPK olu ayeme ka fo jimna nyamo beta osa 27000 francs CFA no obebe wanani ani keme nani bonyonguma sengani kilo no obe kilo biduru borokofo mi metalike no wora no koma ko DAP obito ta 32000 wa wora anike menani no wala sa kasiga demeta kanyeshi senekela uma nanga mako subvention jamana nyama okono name asongo bi janko senekela be sika soro mi metalike angire ola oname aborobe wa sababu nyongo mo 15000 francs CFA ni ata ka lage kasa wa nani anike menani walma wa wora
wɔɔrɔ ani kɛmɛ naani ni ka laban k'a feere waa saba bɔɲɔgɔnko i b'a ye k'a fɔ jamana ɲɛmaw o bɛ o ka cɛsiri kɔfɔ cogo min na sɛnɛkɛlaw kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen u kana to nɔgɔko hami ani a kun banna tɔrɔmɔɲɔ min kɔni i b'a ye k'a fɔ n'a sɔrɔ maa bin min bɛ o de ye jamana ɲɛmaw ye nka laɲini min bɛ a la o de ye hali bi ka se ka ŋɔnibɔ bɔ sɛnɛkɛlaw sen na janko nɔgɔ ɲuman bɛ se sɔrɔ o fɛ a waati la k'a kɛ sɛnɛ kɛfɛnw na n'i y'a ta k'a lajɛ marabolow kɔnɔ keɲɛba ɲoro tɛnɛngu yuwaru ani tɔmutu gaw fɔ ka se jamana kɔnɔ yan fan ma ka nɔgɔ fana ni k'a sɛnsɛn ka taa o marabolow kɔnɔ a tɛ ɲa pase kɔ o bɛɛ ni a ta o tɔrɔmɔɲɔ min bɛ da o pase kan jamana ɲɛmaaw kɛmɛ k'o jɔ o jɔyɔrɔ la cogo min na nɔgɔ bɔrɔ a bɛ se ka feere sɛnɛkɛlaw ma waa saba bɔɲɔgɔnko dɔ kana fara o kan anw ka nɔgɔ min ni o bɛ dilan anw fɛ n'a engrais organique o bɔrɔ o bɛ k'o feere 600 la o la n'i y'a ta k'a lajɛ nin kɛwale in kɔni n'a bɛ fɛn yɛrɛ bɛɛ o de ye hali bi jamana ɲɛmaaw ka hamina ko ani o ka cɛsiri ka ɲɛsin sɛnɛ yakubali ani sɛnɛkɛlaw ka hami ka fura ɲini o la o bɛ don o hukumu kɔnɔna na n'i ye ka fara o bɛɛ lajɛlen ka sumasi fana jamana ɲɛmaaw fasirikɛba kɛmɛ k'a jira k'a fɔ o fana kɛmɛ ka caman ta o la sɔngɔko buna kun ka cogo min na sɛnɛkɛlaw bɛ se ka o ni dungɔ sɔrɔ sumasi kolokolo ani a ɲuman na madama sɛnɛ kɛfɛnw olu mana don o la samiyaji ɲuman ma sɔrɔ dala dumuni o kana kɛ gɛlɛya ye o la fasirikɛba kɔni kɛmɛ ka ni fasiri bi ka sanga ni esɔri ka bi bɔlen ye an ye a salo ka bɔ o kɔnɔ n'an ye o bila an bɛ min bɛ tali kɛ Canada la an b'o ta ni o ye indépendant ye n'an ye indépendant ta an bɛ taa Keɲɛbakaw fɛ yen kala donna k'a fɔ n'a ma ɲɛ k'a fɔ adjudant chef Ablaye Keyita ni o kɔni a ntayana ni waati na protection civile o cɛba kun don a fatura fatocogo dɔ la min ni a ma se ka ɲɛdɔn nka sigana kɛra k'a ye k'a fɔ a bɛ n'a fɔ maa dɔw dɔn bɛ a la nka n'a ma ɲɛ k'a fɔ o wula siga kun kɛmɛ musolaka dɔ la min kɔni kun kɛmɛ ka boli o la Keɲɛba polisilakaw ka sanga ni Kayi marabolo polisilakaw ka ɲɛmaaba ka hakilinaw ye ka se jamana ɲɛmaa polisilaba ka hakilina ye o kɔni ye tigɛ da musolaka dɔ kan min kɛra kabini zikiro tile 27 tɛmɛnen ye Segu Dakotɔ min bɛ Dabiya o yɛrɛ mara kafo kɔnɔ Keɲɛba cercle kɔnɔ kala donna k'a fɔ ko in yɛrɛ a kɛra cogo di i b'a ye k'a fɔ min bɛ tali kɛ adjudant chef Ablaye Keyita la sapeur pompier cɛba don a bɛ mun tugula de kabini zokalo tile 5 ye kumana min na ni a bɔra a baarakɛyɔrɔ la ka na a nana sɔrɔ dumuni min kɔni to mɛ ka bila a ɲɛ o de ye kini o tigɛ digɛma ye ko a y'a jira k'a fɔ foroduni bɛ ɛ la n'a kɛra o dunfɛn ye a dɔw la a kana sɛgɛ o nɔngɔnin fɛ a ye a ɲini maa dɔ fɛ du min ni a gun bɛ a ta la k'u ka se k'a dɛmɛ ni to ye o to de tobili ka di muso dɔ ma ni o de ye a ka ye kana di a ma o to o nana di adjudant chef Ablaye Keyita ma o dunnen a fɛ ani hɛrɛ o fara la o kɛra min kɛ o kɔni y'a ta ka taa kɛnɛyaso dɔ la clinique dɔ la Ntugula ye a ma ɲa o nana n'a ye hôpital Jumali la Bamakɔ Ablaye Keyita labanna ka to a ka bana na kabini zikiro tile 7 sanba 2026 ye n'i y'a ta k'a lajɛ ni min kɔni o nun donna baw don min na jɛnɛjɛ kɛnɛ yɛrɛ bɛ sigi muso min taara dumuni di Ablaye Keyita ma adjudant chef o muso labanna ka boli n'a ma ɲɛ k'a fɔ o kɛra o cogo la a bɛ laban ka kɛ sɛgɛnama ye ni min kɔni wulila ka jɔ a nɔfɛ tigɛ dara a kan ka bɛn ni ntɛnɛndon zikiro tile 27 de ye Keɲɛba o marabolo kɔnɔ Keɲɛba polisilakaw fɛ kumana min na ni a mɛnna o kelen kɔfɛ ka taa ɲininkali ta ne ka ɲɛsin a ma a ye a jira k'a fɔ to in kɔni ale de taara di nka ale fana ka patron ni o ye ale bɛ baara la maa min fɛ o de ye to in tobi ka di ale ma ko a ka taa di adjudant chef Ablaye Keyita ma o kɔni ale kɔni jɔla o jɔngɔ la k'o fɔ nka bin'a ka biya ni min bɛ sen na cogo min na ko in kunkun n'a ɲɛɲɛ tɔ ka se ka olu bɛɛ woloma fasiri an y'a salo ka bɔ indépendant kɔnɔ Siyaka Tarawele ale de ye a fasiri ka to hali bi o indépendant kelen kɔnɔ k'a jira k'a fɔ min bɛ tali kɛ dugu dɔ la ni o ye Awusa Fulani Gabiru ka sanga ni kunnafoniyaw ye studio tamani olu ye a jira k'a fɔ maa dɔw ma se ka bunatigɛ kulu maramafɛntigiw don olu kɔni taara bi dɔgɔjɔlaw kan Awusa Fulani kaw fɛ ka bɛn ni kare don zikiro tile 26 ye sanba 2026 ye nɛgɛ 15 ka se 16 waati ma
kumana mina u bɛ bɔ dugu ɲɔgɔn cɛ dugu minnu bɛ tojɛlɛ ani gariguna kofɔ gabere u yɛrɛ mara kafo kɔnɔ a kɛra sababu ka se ka juwa feerela caman k'olu da o disi kan ka se ka laban ka tigɛ kari ka don jufa kɔnɔ tɔrɔmɔɲɔ min bɛ ani makumafɛn minnu bɛ k'olu salo ka bɔ o kun n'i y'a ta k'a lajɛ jarawula kulu maa dɔ o fana kun ye kisɛ fini fana min taara bi mobili bolo dɔ kan n'o k'o banna fo ka se passager kelen o fana banana hali bi ka to kunnafoniya kɔnɔna na an bɛ taa an sɔngɔkaw fɛ yen k'a yira k'a fɔ o kulu maramafɛntigi dɔw fana ko kelen tugun o filɛ ka taa kɛnɛyaso min bɛ baarakaw fɛ yen ka taa kari ka don o kɔnɔ kabini zikiro tile 28 tɛmɛnen wuladayanfanw fɛ studio tamani hali bi o nɔ na k'a yira k'a fɔ min bɛ tali kɛ jarawula kulu in na kumana min na a don na nin yɔrɔ kɔfɛlen na kɛnɛyaso kɔnɔ a taara sɔrɔ kɛnɛya tigilamɔgɔ dɔ bɛ yen a ye mugu ta ka ɲɛsin o ma karikatani dɔ kɔni bɛ yen ni o ye tricycle ye o de tun bɛ kɛ ambulance ye ka se ka banabagatɔ salo ka taa yafuma b'a la o taara ni o tricycle ye o moto in o y'o ta ka tunu o ye Sulemani Kumare baramina kalanden don ale de ye a fasiri n'an bɔra indépendant kɔnɔ teliyala an bɛ taa Nouvelle Horizon o kɔnɔ k'a yira k'a fɔ an ka cɛfini tabaw o ye bona banfula coro juguw caman kun na Sokolo kaw fɛ Segu dɛnɛ kɔnɔ kala dɔnniya k'a fɔ ka sanga ni juillet tile 28 ye an ka cɛfini tabaw o ye bona banfula tani ka coro juguw caman kun na min kɛra o fɛ Sokolo min bɛ Segu marabolo kɔnɔna na kɛrɛnkɛrɛnnama ɲɔnɔ o masurunyana kala dɔnniya k'a fɔ kɛwale a kɛra daga bori Sokolo ka sanga ni pick-up belebele fila yelen ye minnu kɔnɔna falen don maramafɛn juguw la wa kulu maramafɛntigi dɔw tun bɛ o nɔfɛ ni kodo dɔ dɔn cɛfini tabaw kelen k'o ye olu ma a ko bila dagirida la o labana ka labɛnw sabati ka se ka tasuma suru pick-up ninnu fila kan k'o ni o kɔnɔfɛnw bila lajɛlen ni dugukolo ni k'o bɛrɛ kɛɲɛ maa minnu bɛ o nɔfɛ ni ka laban ka tasuma suru olu kan olu ma diɲɛ kan mɛn bilen fo n'a kɛra kiyama kɔnɔ ye bi olu caman kɛ bɛ lahara dugulenw ye kalo dɔnniya k'a fɔ nin kɛwale hali bi n'a bɛ dɔwɛrɛ kofɔ o de ye jamana finitigilakaw ka cɛsiri ni wuli kajɔ ye ka sanga ni kalenkasiyɛn min kɛra o fɛ k'a fɔ u na jamana kɔnɔdenw ni o bolofɛnw ta ni k'o kisi o baara o lawaleyali ye kala dɔnniya k'a fɔ hali bi a bɛ don hukumu kɔnɔ o de ye ka se ka jamana ye a fan bɛɛ lajɛlen ni ka se ka tanga ni k'a kisi i b'a ye k'a fɔ o hukumu kɔnɔna na état major général des armées a ye a jira k'a fɔ o kɔni o bɛ cɛfini tabaw fo k'a ɲini hali bi jamana kɔnɔdenw fɛ kibaruya jɔnjɔn b'a sɔrɔ jugu ninnu ka kuma ni kuma ka jɛ ka baara kɛ ni an ka cɛfini tabaw ye o ka kɛ cogo min na an bɛ se ka taa jugu ninnu nɔ na ni k'o ni diɲɛ fara ɲɔgɔn kan Mamadi Ture ale de y'a fasiri ka bɔ bi kunnafoni bala kɔnɔ an bɛ taa sɔrɔ de Bamako wula o kɔnɔna na k'a fɔ maa dɔ kɔni tigɛ dara ale kan falajɛ kɔnɔna na tuma min na ni a kɛ mɛ ka chanvre indien o biriki 30 bɔ ɲɔgɔn bɛ a bolo fasirikɛ b'a ye a yira k'a fɔ nin kɛwale in kɔni n'a bɛ fɛn yira bɛɛ o de ye ka se ka lakana yakubaya ka ɲɛsin ɲɛnaminimafɛnw tali o kɛlɛli ma jamana fan bɛɛ lajɛlen fɛ ka sanga ni kunnafoniyaw jɛlen dilen ye o ma polisilakaw o kɔni o ye madama o ka brigade de recherche o kɔni ye wele bila cɛ dɔ ma AB san 35 bɔɲɔgɔnko don kumana min na chambre indien o brigade 30 kun bɛ a bolo a kun ye a dogo valise ba dɔ kɔnɔ k'o dɔw dugutaga mobili ba dɔ kɔnɔ falajɛ Bamakɔ yɛrɛ mara kafo wɔrɔna kɔnɔna na tuma min na ni siga kɛra a la o taara tigɛ da a kan ka taa sɔrɔ valise in kɔni fini t'a kɔnɔ dɛ nka chambre indien de b'a kɔnɔ ɲininkaliw sɛmɛnɛ a la maa kɔni ma kɛ ala ye k'a dɔn a bɛ ka mun kɛ a la a bɛ taa mun kɛ a la a bɔra n'a ye yɔrɔ jumɛn na olu ma se ka buguna tigɛ nka bi n'a ka biya an ka finitigilakaw kɔni bɛ wuli ka jɔ la jan ko ka se ka ko in kunkun n'a a ɲɛɲɛ kɔni ni k'o dɔn polisilakaw ka ɲɛmaaba contrôleur général de police Yusufu Konate ka sanga ni ale ka wuli ka jɔ ye hali bi i b'a ye k'a fɔ u kalen kan don ɲɛnaminimafɛn minnu bɛ faso Mali kɔnɔ madama faaba kɔnɔ yan ka se ka o yɔrɔ ninnu kɔni ɲini k'o dɔn ka tigɛ da a tabaw kan a feerebaw kan jan ko ka sukuru kɛlɛ ka bɔ an tu la bawo n'i ye a ta k'a lajɛ a man ɲi anw tu la a bɛ dankari maanifin ka kɛnɛya la a bɛ dankari maanifin ka ɲɛnamaya la ni ka laban ka denmisɛnninw lajɛlen su ka kɛ o tali kan o ye ko ye min kan ka kɛlɛ o kuma kɔnɔna na kɛwale in kɔni kɛra falajɛkaw fɛ nin cogo la ka sanga ni an ka polisilakaw ka wuli ka jɔw ye o kelen kɔfɛ ka tigɛ da nin maa kofɔlen kan san 35 bɔɲɔgɔn ko kumana min na a kɔni bɛ ka nin kɛwale in kɛ min kɛra ka bɛn ni juillet tile 25 ye san 2026 Yusufu Konate ale de y'a fasiri an bɛ se ka taa technicien fan fɛ u ka fiɲɛ bɔ an senkɔrɔ sani an n'an ka don maa welelen an ka ɲɔgɔn sɔrɔ jɛmukan kɔnɔna na. Zara,
Amona e ka ni de a bɛ min wuli tasuma kan wa mon père Mali bɛɛ bɛ nin ni nɛnɛ b'a la ni Afrique bɛɛ ni nɛnɛ ni ye infusé ka ji kalaya k'a kɛ te kan o nɛnɛ tiɲɛ la mon père nin ka di ne tɛ jumɛn ani n b'o kundo d'i ma te zara mon père an bɛɛ bɛ ko kelen na sa dɛ nin y'a kumaba ye e ye nin dɔn wa surprise i ye nin dɔn wa a bi yan a man kan ni sisan kɔni i ye te ko jara te zara tew ka te de ye a bi san 30 bɔ ni te wɛrɛ bɛ nin den n y'a dilan kura ye ka segin ka na n'a ye k'a kɛ nin foroko in kɔnɔ wa ne b'a infusé de min han n bɛ min f'i ye i hakili to a la a bilenma o a jɛma o nin den ye tiɲɛ ye tew ka te sonsan bɔlen bɛ fali fɛ nka den tɛ jama jɛra ka duwa kɛ tezara ye ma kelen ka danga mɛna diɲɛ ala farafidenu jɛra ka duwa kɛ tezara ye ma kelen ka danga mɛna mudun tiɲɛ ye ala malimamuso ne de b'a fɛ ka na duman kɛ wa kɛ bi nɛ kunun ka dalankolon to na min nɔfɛ o na de bi tobi ni zamzam ka najininkura bɔlen ye a bouillon épicé n'a poulet malimamuso e de b'a fɛ ka kɔkɛ ladiya ni salati dilalen kɛrɛnkɛrɛnnen ye ni ka jɛgɛ kɛnɛ da sanfɛ fɛn min b'o dunja zamzam ka najinin bouillon poulet a na épice dun aw minnu ye sogojininaw ye wali kelen aw b'a fɛ k'a ka plat spéciaux dilan dumuni kɛrɛnkɛrɛnnenw golo kelen min bɛ o la bi zamzam ka najininkura bouillon poulet a na épice dun mali kɔnɔ gawo kɔnɔ donso denbaya bɛɛ lajɛlen ka nisɔndiya n'i ka tobilen ye i jigi sɛmɛnjiri kɛ zamzam ka najininkura bouillon poulet a na épice ye kɔkɛ bɛ minɛ k'a nisɔndiya ni ka bila muɲamuɲa na n'a mago jɔra kunnafoni wɛrɛ la zamzam ka najininkura bouillon a épice n'a poulet kan a bɛ se ka wuli ka se bɛbɛ ɲarela immeuble babu yara la Zavia kɛrɛfɛ rue 429 porte M1 wali kelen a ka nɛgɛjuruku bɛ banba 76 80 0062 16 wali kelen 76 38 59 59 zamzam ka najininkura bouillon poulet a na épice duden bɛɛ lajɛlen wasara. a bɛ bi daminɛ yan mali la an ka usine bɛ siman dilan anw fɛ yan n'a bɛ kɛ ni diɲɛ seleke naani diɲɛ laban minɛnkuraw ye min n'a faamuyalen don anw fɛ cmm ale bɛ siman dilan waasa ka se k'anw ka haminanko bɛɛ lajɛlen ta an ka santiw kɔnɔ dɔw ka baara fanga ka bon a fanba ye beton armé ye sow ani baara caaman bɛ minnu na olu siman sugandili bɛ kɛ ni wolomali de ye a kolo ka gɛlɛ a bɛ fɛn caaman kun min n'a lakanalen don kudayi cam2 42.5 siman yi a bɛ labaara fɛn caaman na a bɛ baara daw la ani a kɛcogo ɲuman yira santiw kɔnɔ cem1 42.5 kolo gwɛlɛya dan a dilannen don santiw kama i n'a fɔ sangaso a bɛ ɲɔgɔn minɛ ka ɲa a pɛrɛnpɛrɛn man di wa n'a bɛ mɛn a bɛ fanga sɔrɔ ka taa fɛ ni nin siman kɛrɛnkɛrɛnnen fila ye cmmsa a y'a ka ɲɛmaaya yira wa k'a ka cɛsiri kɔfɔ made in mali hokumu kɔnɔna la ani a tilara ka siman dilan min bɛ danfara yira an ka siniɲɛsigiw baara la n'o bɛ kɛ ka bɛn ni an ka santier belebelebaw ye mali kɔnɔ diɲɛ dilanfɛnw la ŋana dilannen don mali la siman an ka baara. Mestra Damis kaifo ke wale nyuma do amara George kono andona tu jemkan konna na wa anga do mawlele a ken la soro ko wala ko kuma feka abla itar la doni wala ami ko la fose me ala e abe foli ku vlo takanyeshi kanwa chamani musumama charanga do nyingele kono kanyeshi ama ne bula muso eni sokoma c'est am so samaira ya damé me ko lutia Salam alaikum an foli be an filɛ libaga bɛɛ lajɛlen ni wagati na o bɛ k'an lajɛ mali kɔnɔ mali kɔ kan an ka foli b'aw bɛɛ lajɛlen ne ye madame kulubali maimuna ɲare ka bɔ centre mali ayi ma o ɲa sɔrɔ dɛ madame kulubali aja maimuna ɲare a dafara sisan ka bɔ centre mali ɲare la o la min fɔ k'i walima dɔ nakota ategoyanyi bi ani ne blemma o de ye muso tɔgɔla don dɔ bɛ ɲanamaya sini ni o ye 31 juillet
o la ani anajɛ ka masala dɔ in kan madame Kulubali Aja Maimuna Ɲare 31 juillet e yɛrɛ bɛ se ka mun fɔ anw ye a kan fɔlɔ san'an ka don jɛmukan tɔ kɔnɔ. Ok, i ka ɲininkali diyara n ye tout d'abord n y'a fɔ ne bɛɛ lajɛlen fo kɛrɛnkɛrɛnnenya an ka foli belebeleba bɛ se centre Mali Jɛngɛrɛ équipe ma o bɛɛ lajɛlen sigilen bɛ k'a lajɛ Bamakɔ fan bɛɛ fɛ ka fara Segu kan donc i ye wele bi a diyara n ye Chérif fila kɔni sanga ni wagati bɛɛ u ka wele bɛ se ma an ka foli bɛ ka daminɛ ɲɛmaso la fo ka na se technicien fo ka na se garde minnu bɛ sigida la accueil ni nisɔndiya belebeleba o tɛ an bɛɛ lajɛlen donc sini an musow ka don kɛrɛnkɛrɛnnen a bɛ komi san ta k'a lajɛ tubabu jate la kalo 12 b'a kɔnɔ kalo 12 in na don kɛrɛnkɛrɛnnen 2 bɛ anw bolo kelen tɛmɛna donc filanan o ye sini n'o ye 31 juillet n'an b'a fɔ o ma ko journée panafricaine de la femme donc o ye don belebeleba ye don min musolaka si man ka ɲinɛ don kɔ don min an kan k'an cɛsiri k'an ka se yira k'an ka jija yira walasa an ka kɛtaw ka se ka taa ba la jamana kɔnɔ donc o de ye 31 juillet. Donc sisan an musolakaw aw ye don 2 bɛɛ sɔrɔ an cɛlakaw don. Bon est-ce que mɔgɔ an ka jija n'a ye bin musow don n'a ye jamana yɛrɛ musow de don donc den 2 in ɲɛnɛmayali ye an bolo wajibi ye ɲɛnɛmayali tɛ ɲɛnajɛ ye a ɲɛnɛmayali tɛ nisɔndiyabaw ye a ɲɛnɛmayali ye an ka hakɛw k'u bila en valeur k'a yira k'an bɛ se ko la k'a yira ko cɛw bɛ se ka lahalaya o lahalaya kɛ ka se ka na ni ɲɛnɛmaya ni lafiya ye ni jamana kɔnɔdenw basigili jamana kɔnɔ an musow mana bila yɔrɔ la alhamdulillah an bɛ se k'an se ni an ka damayira n'i y'a mɛn ko ni min kɔni fɔ i ye ko sa kunkolo ko don n'i y'o tigɛ a tɔ bɛ kɛ jurukisɛ ye n'i ko ko muso a bɛ ɲɔgɔn dafa koyi ni ala sɔnna kodi i y'a fɔ cogo min na o 31 juillet min filɛ nin ye n'a ka di i b'a fɔ ko journée panafricaine des femmes a dɔw la laɲiniba min bɛ ye a la a bɔra daminɛ kabi san 1962 waati nka n'i y'a ta k'a lajɛ a ka se ka kɛ ne k'a lakodɔn diɲɛma fɛ o kɛra san 1974 waati n'i y'a ta k'a lajɛ hukumu kɔnɔna na laɲiniba min bɛ ye a la ka sanga ni a sigili ye i y'a fɔ cogo min na o don ka se ka musoya ni ka don ba la ka sanga ni muso ka yɛrɛma wɛrɛya olu sabatili ye fo ka se ni min fɔ i ye ka se ka muso sen ka don yiriwali kotigɛbali olu baaraw la bɛn ani kɛɲɔgɔnya sabatila farafinna kun kan ɲinata yɔrɔ dakun dɔ ta mɛn ka sanga ni baara ye Mali jamana kɔnɔ wa kɛrɛnkɛrɛnnenya la san o san thème bɛ ta ɲinɛ thème officiellement thème min taara o ye sigida lakanani sigida lakanani tɛ taa ni ji tɛ donc ji bɛ thème kɔnɔ ji kɔfɛ kɛnɛya lasagoko ɲuman n'i ko kɛnɛya lasagoko ɲuman o ye salubrité donc ni ji bɛ yɔrɔ min na kɛnɛya bɛ yen ni sigida fana lakanara ka ɲɛ ka déchets éviter o bɛɛ ye lakana dɔ ye donc ɲinɛta thème fanba ye ji ka na ni o y'an ka jamana kɔnɔ surtout an ka togoda fanfɛlaw la ka tila ka déchets éviter an ka jamana kɔnɔ nɔgɔ n'o ye ɲaman ni nɔgɔw ye donc ni dun y'a ye ko musow nɔgɔ fanba bɛ bɔ an ka côtéw fɛ sabula musow de bɛ taa sugu la musow de bɛ na san musow de bɛ dumuni kɛ musow de bɛ sachet bila poubelle la a arrangement n'i bɛ du yɛrɛ n'a labɔ n'a arrangement a tɛ taa musow kɔ donc du coup ɲinɛta thème a diyara n ye sabula a bɛ kɛnɛya ko fɔ i y'a fɔ cogo min na ɲina Mali jamana ɲɛmaaw ka dakun min ta o fɛ o de ye assurer la disponibilité durable de l'eau i y'a fɔ cogo min na ɲɛnama tɛ taa ji kɔ musolakaw n'a ma ɲɛ an kɔni bɛ ji min san nka musolakaw jɔ ji mako b'olu ka tɛmɛ cɛw kan dɛ o ko ye n'aw bɔr'o la o ko ko et des systèmes d'assainissement sûrs pour atteindre les objectifs de l'agenda 2063 ɲinanta a baaraw a bɛ kɛ sini Kulukoro kaw fɛ yen n'i y'a ta k'a lajɛ madame Kulubali Aja Maimuna Ɲare o thème min filɛ ka ta k'a fɔ ko ka se ka ji a se ka gɛrɛ an balakaw la ka aw ɲin don nɔgɔ kɛlɛ la walasa ka se ka saniya ni ka o sinsin faso Mali kɔnɔna na yɔrɔ o min filɛ nin ye maa bɛ se ka fɔ musolakaw jɔyɔrɔ bɛ bonya o la kosɛbɛ dɛ
si musolakaw jɔra bɛ bonyaw la n'o de fɔ n ka kuma kɔnɔ n'i y'a ye kɛnɛya n'i y'a ye sigida lakanani ɲuman ni an musow bɔra la dɔrɔn a tɔ b'a dɛn donc sigida tɛ taa saniya kɔ saniya tɛ taa quartier kɔ quartier la saniya tɛ taa du kɔ du la saniya tɛ taa an musow yɛrɛ kɔ donc a bɛ tourner kana bila an musow de la an ka sigidaw lakana ka ɲɛ kɔnɔkulu de ye nin bin fɔ ni y'i ka ɲaman bɔ k'a to i ka da la n'a cayara ni cɛba ma sɔrɔ a la degun bɛ se sigiɲɔgɔn ma donc dutigi dun ye dépense kɛbagaw ye nka kabini ne fara ɲɔgɔn kan ka na ni saniya ye so kɔnɔ o fanba ye an musolakaw ye donc halisa an k'an cɛsiri an ka lakana ta fanfɛlaw la n'o ye salubrité hygiène n'i ko muso dɔrɔn i ko saniya voilà sisan muso ninnu don ninnu ka ta k'a di an balakaw ma yɔrɔ a dabɔko kɔni t'a ka bana ni dunun ni bala kɔni t'a non c'est pas évident a dabɔkun ye an halisa an k'an se de yira an ka yira ko fanga b'an na an ka yira k'an bɛ se k'an ka kow ta ba la ni laɲini min b'an bolo c'est l'occasion an k'o laɲini fana yira an ka jamana ɲɛmɔgɔw la don ninnu dabɔkun y'o de ye sisan madame Kulibali a baaraw ka don ba la kosɛbɛ an ka musoba dɔ sen bɛ o la Mali jamana kɔnɔ madama k'a daminɛ san 1974 waati 1974 a kɛra Sénégalikaw fɛ yen ni o ye Awa Keyita donc sisan yɔrɔ k'a daminɛ o la ka bila bi la tutula ni hakilina minnu ye aw to mɛ o hakilinaw kɔnɔ wa an b'o hakilinaw kɔnɔ halisa laɲini b'an bolo laɲini min fana ka ca n'o hakilinaw ye parce que ka bɔ o waati la ka na bila bi la diɲɛ évoluera an b'a fɔ o tun ye monde min ye hali n'a ma dépassé sisan an ka ni innovation ye an ka baaraw kɔnɔna la an ka ni changement ye pour que halisa an bɛ se ka lafiya sɔrɔ an bɛ se ka lakana sɔrɔ cogo min na donc laɲini ninnu tɛ dɔwɛrɛ ye an ka jɔyɔrɔw ka yira an na an se ye min ye occasion ka d'a ma an ka se k'o yira laɲini fanba y'o ye sisan o la laɲini fanba ye aw ka yɛrɛmahɔrɔnya bɛ se ka sɔrɔ cogo min na ka aw dɛmɛ o sira kan o tɛ taa min o de ye cɛsiri ni jija ye Maimuna Ɲare e y'o misaliya dɔ ye ka sanga ni e bɛ wulikajɔ min kɛ i y'a fɔ cogo min na ni y'a centre Mardinari yɛrɛ ta bi Mali kɔnɔ maa bɛ se ka fɔ fɛn dogolen tɛ bilen aw bɛ o hakilina minnu kɛ donc yɔrɔ e bɛ se ka mun fɔ muso ka bunbayɛlɛma kan min bɛ se ka kɛ sababu ka a yɛrɛ ka dɔnni sɔrɔ a yɛrɛ ye bon an bɛ se ka min fɔ dɔrɔn toujours n'i ko muso i ko ɲɛnamaya n'i ko ɲɛnamaya i ko jija n'i ko jija i ko cɛsiri n'i ko cɛsiri i ko dɔ kɛ donc a bɛɛ tagala ye ɲɔgɔn ye muso musow k'a dɔn ko muso danbe ye jija de ye muso danbe ye ka fɛn sɔrɔ i yɛrɛ ye ka sɔrɔ i m'a ta yurugu sira fɛ ka sɔrɔ i m'a ta binkani sira fɛ ka sɔrɔ i m'a ta suyɛni sira fɛ donc halisa an bɛ wele lase an ka musow de ma kɛrɛnkɛrɛnnenya la i yɛrɛ y'a fɔ n'i y'a ye ne bi yan bi centre Mardinari sababu muso minnu b'an bolo an ka centre bɛɛ lajɛlen kɔnɔ Bamakɔ fara Segu kan muso bɛɛ ye muso jijalen ye o tuma aw ka baarakɛlaw fanba bɛ musow ye wa bon n'i y'a ta k'a lajɛ 100 la an ka 99 bɛɛ ye musolakaw ye donc o b'a yira ko journée in yɛrɛ bɛ anw nafa kosɛbɛ o tuma an cɛw ye mun kɛ o la aw cɛw nafa donc journée in bɛ anw nafa kosɛbɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la anw ka don ye sini n'an ka don don an ka kan k'a yira fanga b'an na se b'an na an ka laɲini an bɛ fɛ a ka minɛ da la ni ɲɛmɔgɔw y'an lamɛn ka pouvoir ka d'an na fanga min b'an na ka occasion d'an ma an ka se ka an se yira an ka se ka an ka cɛsiri yira ka an ka fɔlenw fana ta ba la o bɛ diya n ye. 99 olu bɛɛ ye musolakaw ye. u bɛɛ ye musolakaw ye. an cɛw niyɔrɔ tɛ aw fɛ yen sa dɛ. aw cɛw niyɔrɔ bɛ yen nɔ ni cɛ ni sɛ cɛw bɛ yen. mais ni min fɔ ni ma an cɛw kelen bila aw cɛla ten aw fana ka ko ni muso ye kelen fila saba sɔrɔ yɔrɔ la ka ban. cɛw bɛ yen mais cɛw fanga de ma bon an ka baara in kɔnɔ. sinon cɛw bɛ yen. parce que aw ka baara fana fanba ye. an ka baara fanba ye i n'a fɔ fini tigɛ ka kala n'o ye coupe couture ye o coupe couture kɔfɛ maquillage min sɔrɔ sigi b'a kɔnɔ o ye musow ka labilali maquillage kɔfɛ jagida fana bɛ yen hali sisan cours de vacances ye sen na denmisɛnnin caman bɛ an ka centre in bɛɛ lajɛlen na quartier bɛɛ lajɛlen na donc an bɛ foli n'o bonyamasigi di an ka parents d'élèves bɛɛ ma olu bɛɛ olu minnu dara na ka na denmisɛnninw kalifa an na u ka se ka bololaminɛyɔrɔ sɔrɔ bololaminɛyɔrɔ min don occasion de don denmisɛnninw ka se ka fɛn dɔ apprendre parce que kalan
kun baara ye baara ko jamana in kɔnɔ an b'a dɔn a ma nɔgɔn bololabaara bɛ nin en plat créeli ne ye mɔgɔ kelen sera bololabaara la k'i ka bololabaara yɔrɔ dayɛlɛ i yɛrɛ i bɛ se k'i ɲɔgɔnna 10 ta a bɛ na ni sɔrɔ ye a bɛ na ni nafa ye jamana kɔnɔ donc an bɛ wele lase halisa autorités ma bololabaara ka bila en valeur toujours denmisɛnninw ka orienté ka taa bololabaara sira fɛ n'i y'a ta Mali kɔnɔ yan dɔrɔn de bololabaara ninnu tɛ da la sinon an ka sous-région na que ce soit à Abidjan ou bien Sénégal ninnu na i b'a sɔrɔ hali ka université la couture programme b'a kɔnɔ o kun tɛ dɔwɛrɛ ye dɛ ni kalan banna pour éviter le terme chômage parce que o b'a sɔrɔ o ye bololabaara dɔ dege a bɛ se ka kɛ ka siniɲɛsigi baara ye kalan kun ye ka hadamaden hakili dayɛlɛ n'i bilala baara o baara la i ka ɲɛtaga sɔrɔ a la ni min sigilen filɛ n ye kalan wɛrɛw kɛ couture kɔfɛ n taara université la licence bɛ n bolo en marketing maîtrise bɛ n bolo en gestion d'entreprise mais n nana domaine min kɔnɔ n kan ka o de layɛlɛ ka n ka expérience yira o de ye kalan nafa ye mais gestion d'entreprise kalan ye fo n ka taa entreprise dɔ de kɔnɔ ka to bureau dɔrɔn kɔnɔ c'est pas comme ça a idée mana an ka jamana kɔnɔ mais a bɛ kana parce que mɔgɔ kalannen bɛ ka na an fɛ yen universitaire b'an fɛ yen u bɛ ka ani kalan fana jongler ɲɔgɔn fɛ donc don n'a nataw la ni kalan banna k'i sera k'i ka entreprise dayɛlɛ i yɛrɛ i ye mɔgɔw ta baara la alhamdulilayi u bɛ dɔ togo di chômage la. Je vais faire focus sur vous encore, je reviens. Donc, dans le cadre de la journée, il y a l'émancipation des femmes. Donc, il y a ma bisi ka fo o ni ma e ni ni ngala o rena awere ka yita la awbe ka muso deme o siraka an ka muso deme kɛrɛnkɛrɛnnenya la siniɲɛsigi baaraw la siniɲɛsigi sabu ni surtout yɛrɛ ta parce que ni muso sera ka dɔ kɛ a bɛ dɔ sɔrɔ a yɛrɛ ye a bɛ s'a yɛrɛ kɔrɔ a b'a yɛrɛ dɛmɛ a bɛ jamana dɛmɛ a b'a ka du dɛmɛ donc émancipation pour la femme o belebeleba ye an ka baara in ye. Mais si c'est vrai qu'il faut des infos parce que nous avons chama de be a ke ka fo cɛlasigi baaraw ni ka fɔ ni ka baara dɔ kɛ pour que ka yɛrɛma wɛrɛya sɔrɔ ni k'i yɛrɛ ta ko a tɔ bɛ taa ɲɔgɔn fɛ e ye gado muso ye e bɛ déjà entrepreneur kɔnɔna na e yɛrɛ ka peut-être e ka expérience bɛ e min vécu o bɛ yira i la. Bon est-ce que tu es hadamaden ka organisation ye ne fɛ ɲɛnamaya la hadamaden kan ka organiser de hadamaden kan ka programme de k'i ka vie la. Que ce soit il est habité entre toi et ton mari ou que ce soit il est habité avec la belle famille. Moi, alhamdoulilah, j'ai eu la chance d'habiter belle famille là. Parce que même là, tu as sigi baroque, en même temps, même il baroque la kanga donc sur baroque. Organisation de dos. Sur la famille là, il peut mélanger que il a souvent nettoyage que ni to bi bolo ko beke ka beka brûla ta erma. Petit ka baroque là qui ni shika barama. Une fois que il dabla comme ta baroque là, il y a ni suko. Donc, la mission de l'entreprise de l'organisation qui à partir de 16h30 programme quoi de la vie qu'on a saut ménager programme dumuni ko bara au tobili nettoyage en demseni entretien donc du coup nous on a de la fousse là parce qu'il doit pas organiser la sigi bara de telle heure à telle heure da muso bara de telle heure à telle heure al so mara na sani ngana ni public ni dara blanca di grana ka di gona mema ka kala na de ne antu exercer na di de ka ekoni ma choqué dala ga di kula ga ma kula la ni ba kula la to la so nemi fui kuma ni chama be ni ma shelu so wala fa nemi fui u te clé suye de ya ngam bo dans la organisation de boulot ni mo ko a la sigi barani masegani na bara gérer ça veut dire que tu n'es pas organisé n'est-ce pas tu dois être organisé dans la vie parce qu'il y a vie de famille anika vie d'entreprise différenciée ka bamona shi kana do shi gasila bara mena ga chugo chugo à partir de 17h nkanga tasu donc bara fana mena ga chugo chugo à partir de 9h nkanga boso ka bureau là donc organisation ni 9h sera ka tu ya blé ni na 16h30 na to dafa si ça ni ka kuma ga tikani rena
o misaliya o ye an ka togoda musolakaw ye ni min f'u ye ni samiya donna u bɛ tobili kɛ en même temps u bɛ taa forola baaraw kɛ wula fɛ tugun u bɛna tobili kɛ i b'a ye k'a fɔ olu bɛ se ka fila jongler mais ni don ninnu ɲɔgɔnnaw mana se yɔrɔ i yɛrɛ fɛ mun kan ka kɛ ka ɲɛsin olu ma jamana ɲɛmaaw fɛ. Bon jamana ɲɛmaaw kan ka se ka i n'a fɔ n delila ka fɔ n ka émission dɔ la toujours ni don ɲɛnɛmayaliw sera i n'a fɔ nin ta kan ka taa fiti fo Kulukoro. Normalement an kan ka jamana ɲɛmɔgɔw kan ka délégation de ta ka se togodaw la ka togodala mɔgɔw ka tile kelen activités ta ka yira jamana kɔnɔdenw na an ye chance sɔrɔ ka habiter duguba kɔnɔ pour que k'u ka baaraw bila ba la pour que an fana k'a dɔn ko ja an bɛ sɛgɛn na an bɛ tɔɔrɔ la an kelen tɛ mɔgɔ wɛrɛ fana b'a kɛ min ka jugu ni an ye an bɛ fɛn dɔw sɔrɔ nɔgɔya la ni dɔw fana ka tɔɔrɔ tɛ an t'o sɔrɔ donc kɛrɛnkɛrɛnnenya la ni ministre promotion de la famille tulo bɛ ɲɛ wele da la a bɛ se ka organiser dans les jours à venir que ce soit le 8 mars ou le 31 juillet et Kulukoro ni région ye pourquoi pas ka taa fo Brusou yɛrɛ kɔnɔ sur le terrain une journée voilà ka passer avec eux ka lajɛ comment u bɛ vécu comment u b'u ka baaraw kɛ et puis k'u ka denmisɛnninw ladon ka nakɔ dilan ka se ka musakaw sɔrɔ a la ka énergie cari jamana kɔnɔ an fana ka se ka ye que ça nous sert encore de leçon denmisɛnninw ka se ka profiter fɛn caman na. Ni nin yɔrɔnin k'i fo na y'a fɔ cogo min na n'i ye togodamusow ta k'a lajɛ ne min f'u ye dugu maa jɛ ka ban dɔw yɛrɛ bɛ maasi tɛ u bɛ ɲɔ de susu kolon na o tigɛ la ka tila ka daraka tobi ne min f'u ye kɛra bɛ to o cogo la samiyɛ fɛ u bɛ taa foro baara kɛ ni o ye forobata ye wula fɛ u bɛ taa o yɛrɛ ka nangɔni sɛnɛ ka tila ka na ni min f'u ye surafana tobi baaraw kɛ nin bɛɛ lajɛlen kan ka kɛ nin don n'a ɲɔgɔnnaw ma se ka hakililajigin kɛ ninnu na faire zoom sur ces femmes-là, ces braves femmes-là qui sont dans les coins les plus reculés. Il y a fait tout le monde qui a été démissionné. Nous sommes de Duba, qu'on a fait ah. Ni ko dugu dɔ ka jan dɔwɛrɛ b'a kɔfɛ. C'est ça. N'est-ce pas? O de kan ka kɛ. Mais sisan o la sisan n'i y'a ta k'a lajɛ Mayi o la yɔrɔ mɔgɔ bɛ se ka fɔ don ninnu ɲɛnamali tiɲɛ yɛrɛ la a bɛ ka nɔba ye a la hali bi de façon générale dans le quotidien des femmes wa yɛlɛma bɛ ka ye dans le vécu quotidien des femmes. Bon alhamdulilah yɛlɛmaw bɛ ka ye surtout an filɛ wagati min na diɲɛ da cilen don ka bila ɲɔgɔn na télésow ka ca mɔgɔw bɛ activités suivre que ça soit à la radio à la télé ou bien sur les réseaux sociaux donc an lamɛnni de kosɛbɛ parce que ni kuma dɔ fɔ hali e ne ka jɛmukan dɔ fɛ a bɛ se ka kɛ kɔfɛ faama dɔ bɛ se ka wele bila an ma a bɛ se ka kɛ faama dɔ ka hakilina ye a ni émission min ye bɛɛ sigilen bɛ bureau kɔnɔ ni heure min na i b'a lamɛn a bɛ se ka kɛ a bɛ connaissance dɔ fana fari i kan ou bien a bɛ se ka kɛ i ka tɔmɔtaw sɔrɔ a la ka se ka amélioration don i ka baara la donc ça va parce que diɲɛ da cilen don ka bila ɲɔgɔn na surtout avec les réseaux sociaux. C'est vrai dɔw b'a yɛrɛ k'a fɔ ninnu n'a ɲɔgɔnnaw a bɛ se ka kɛ sababu ka mentalité changer walima ka hakilina di ɲɔgɔn ma parce que mɔgɔ kelen hakili kelen mɔgɔ fila hakili fila nka o la aw filɛ ka misaliya la n bɛ sigi Togo e ka baara n'o ye centre Mardinière ye a t'a lajɛ ka taa ni centre dɔw fana ye an ka togodaw la wa. Bon o b'an ka laɲiniw la parce que n'i ko ko ka taga ni centre ye togoda la ne bɛ se k'a fɔ alhamdulilah an bɛ togodaw la parce que partenaire dɔw b'an bolo an kɛlen ka karamɔgɔ d'u ma karamɔgɔ min bɛ taa formation kɛ togodala musow kun zone hors power la i n'a fɔ sanubɔyɔrɔw la musow ɲɛsinnen don sanubɔyɔrɔw ma gɛlɛyaw b'a kɔnɔ dama de bɛ mɔgɔw kan degun b'a kan donc partenaire dɔw b'an bolo nin y'a san 2 ye u ye formation spéciale kɛ muso minnu kun couture kɔnɔ ka tila u kɛlen ka unité de confection fana bila en place muso minnu ni kalan in banna u bɛ se ka profiter baara in na ka se ka revenu sɔrɔ ka sɔrɔ u ma taa bana sira fɛ o baara kɛra nin y'an ye o deuxième année la an ka foli belebeleba bɛ o partenaire ninnu fana ye. donc musolaka minnu kɛ bɛ k'o ɲɛsin damafiyaw ma ka taa yira olu la k'a fɔ a bɛ se ka wari sɔrɔ fɛn wɛrɛ la min tɛ dama ye parce que ni dama kuma bɛɛ an b'a mɛn ko a binna dɔw kan a bɛna asata caman ye musolakaw fana ye. c'est ça ani denmisɛnninw o ye hakilina ɲuman ye. awɔ an ka partenaire dɔ b'an bolo an ka formateur ɲɛsinnen bɛ yen nɔ nin y'a san 2nan ye a bɛ ka togodala muso ninnu dege kalali sira fɛ u ka zone dɔw groupe dɔw bɛ na peut mɔgɔ 20 ɲɔgɔn mɔgɔ bɛ na sɔgɔma 9h midi mɔgɔ wɛrɛ bɛ na wula fɛ 14h 16h pour que u kana taa dama na u ka se ka nin baara in dɔn u ka s'a la olu fana ka laɲini u ka tila ka se baara in na k'u kalan a la ka tila ka nafa sɔrɔ a kɔnɔ parce que zone hors power ninnu na i b'a sɔrɔ sanubɔyɔrɔla minnu a fanga bɛ minnu na machine d'industrie b'u bolo
ka dingɛ ninnu sen k'a kɛ ka sɔrɔ a ma kɛ ni degun ye baarakɛlaw b'olu bolo donc o baarakɛla ninnu uniforme bɛ kala min f'a kana Bamakɔ yan ka kala donc du coup muso ninnu yɛrɛ bɛ uniforme kala ka di o mansinbatigiw ma o b'a don gɛlɛya tɛ sɔrɔ bɛɛ b'i ka nafa sɔrɔ usine nana jamana kɔnɔ en même temps usine tilala ka na jamana kɔnɔdenw dɛmɛ k'u dege baara la ka tila ka revenu sɔrɔ ka sɔrɔ sanu tɛ mais o deuxième année là donc an ka foli bɛ partenaire ye très bien réfléchi mais seulement il faut penser à Amazon a bɛ taa Sikaso kaw fɛ yen ne ka dugu ye Yiringaso de ye i bɛna a bɛ fɛn dɔ fana k'anw fɛ yen ten ayi ni min fɔ ye finikala muso lasiri cogo ka ɲɛda ni ka mufa ka a yɛrɛ ni o de ye maquillage ye n'a taara dɔ fana bila anw fɛ o bɛ diya n ye dɛ ni Ala sɔnna komi an taara Segu donc an bɛ sira la ka taa Sikaso a taa Sikaso Mali k'i fo k'i waleɲuman dɔn ni min faamuyara sisan o la wele kan bɛ e bolo hali bi ka ɲɛsin an balakaw ma wa o don ninnu ɲɔgɔn o kana kɛ selema uniforme batigɛw k'olu don ka dɔnbaw kɛ ka tɛgɛrɛbaw fɔ f'an ka sigi ka hakilina miiri ka ɲɛsin an yɛrɛ ka sini ma welewelekan bɛ n bolo tout d'abord o ye welewelekan ye ka ɲɛsin kɛrɛnkɛrɛnnenya la musolakaw ma toujours k'a dɔn ko musoya ye fɛnba de ye n'a fɔra ko muso dɔrɔn o ye danaya ye n'a fɔra ko muso dɔrɔn o ye jigisigi ye quoi mais olu si tɛ taa cɛsiri ni jija ni baara kɔ donc musow ka baara dɔrɔn de bɛ mɔnɛ bɔ muso la o ka dɔ bɛ uniforme batigɛ kɔɲɔ ye uniforme ni uniforme o ye mɔgɔ tɛ se ka taa k'i bɛ taa o sansi fɛ k'i opposé o la mɔgɔ dɔw ka famille ye o sira ye mɔgɔ dɔw ka kabila ye o sira ye ni e ni ne bɛ ko ma peut-être que o tɛ ne fan fɛ o tɛ ne ka choix ye donc mɔgɔ tɛ se ka mɔgɔ accuser a ka choix la peut-être que c'est leur choix ka uniforme ni fɛnw kɛ événement na par contre n'o tɛ ne ka choix ne tɛ se ka fɔ k'o man ɲi c'est vrai o ye choix ko de o ye choix ko ye tani ma ɲi nka an bɛra ka nasɔngɔ ko fana jɔyɔrɔ b'an na dɛ bon ni an ka nasɔngɔ kɛ min est-ce que a b'a bɔ ni muso tɛ dɔ la ka dɔ kɛ ka kan sugu ka gɛlɛn fo tan filɛ période min na bi a bɛ samiya la charbon tɛ se ka san nafɛnw tɛ se ka san ni muso tɛ dɔ la il y a toujours il y a problème de entre toi et ton mari mais par contre ni bɛ dɔ la dépense dɔw bɛ na e b'a kɛ tu penses que c'est pas nécessaire bɛ wari ba tɛ parce que a sɔrɔli ka nɔgɔ e ma e t'a filɛ wɛrɛ la i b'a kɛ ka tɛmɛ a b'a to gɛlɛya tɛ don couple la couple mankan na gɛlɛyaba ye musow ka dɔ kɛbaliya ye o de la kuma bɛɛ Maï ne bɛ wele parce que e kan ka kɛ modèle de ye c'est-à-dire qu'une femme de foyer en même temps qui gère une entreprise c'est-à-dire qu'e b'a ye k'a fɔ elle parvient à joindre les deux bouts donc o kan ka kɛ misali de ye k'a fɔ e yɛrɛ e bɛ cɛlasigi la mais en même temps e bɛ ka baara kɛ a tɛ k'a fila siyɛn donc o de la c'est-à-dire que kuma bɛɛ donc ni an bɛ ka masala ni e ye i bɛ se ka caman de sɔn hakilinaw la waati kɔni b'a la ka se kuma tɛ ban fɔ la kuma tɛ ban e ni ne fila si jɔlen planté in kan n'a fɔra k'ala an ka tile ala bi Mariam min b'a dati min kan dɛ ayi min bɛ nin fɔ ye ko ma den n'a fɔ e ye shɔ tɛ ka di kulonkɛ kɔ ma e yɛrɛ dɔɔnin dɔn a la ka na e n'a datɔ na bi sa o la sisan an bɛ segin hali bi ka e fo kosɛbɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya vraiment de la disponibilité surtout bi ta yɛrɛ baara kun ka cɛ bolo nka ka sanga ni min fɔ e ye i sera k'a yɛlɛma k'a koron ka bɛn ni nin ye o foli kɛrɛnkɛrɛn m'o ta k'o d'e ma nin yɔrɔ in na Maï i ka disponibilité la ka hali bi ka kɔrɔfɔ lasegin ma tugun an ka kɔrɔfɔ kuncɛ kɔrɔfɔ tugun na Maï ka sɔrɔ ka jamukan ni k'a kuncɛ i ka weleli ka se ma toujours n b'a fɔ o de diyara n ye Chéri Fila ye an yɛrɛ ka partenaire belebeleba ye cɛkɔrɔba yɛrɛ ka chaîne préférée ye Chéri Fila ye et 24 heures sur 24 n'a tɛ Chéri Fila dɔrɔn a bɛ Mali la an b'a fo an ka foli b'a ye n'i y'a ye ne bɛ nin kɛnɛ in sɔrɔ yan k'an sigi ka kuma avec fierté Ala n'ale ka sababu Ala ni a ye éducation ɲuman min di yan a ye base min di yan depuis toute petite o la ne ka se ka profiter bi k'an jɔ n jɔyɔrɔ la ka se ka famille honorer ka se ka jamana honorer ka se ka an ka écoledenw bɛɛ honorer parce que ni bɛna kuma centre marginal tɔgɔ la a bɛ komi n kumara famille tɔgɔ la a bɛ komi n kumara école tɔgɔ la wa a komi n kumara jamana tɔgɔ la parce que ni étranger dɔ y'a sigi ka n kumatɔ ye a bɛ ka bɔ télé malienne de la du coup a bɛ komi n kumara jamana tɔgɔ la n ka foli b'a cɛkɔrɔba ye misiyɛnɛri a bɛ sigilen bɛ k'an lajɛ a fɔ ko n b'a fɔ ko nka an b'a fɔ aw ka fɛɛrɛ kɛ ko a fana k'anw fana fara aw kan ni Ala sɔnna an fana bɛ se ka musɔrɔsiri ka kalan kɛ o problème t'a la place bɛ yen sabali la donc an ka foli b'a ye o kɔfɛ an ka foli belebeleba bɛ i n'a fɔ an y'aw fo an tɛ sɛgɛn aw foli la ka daminɛ karamɔgɔ la ka jigin ka na fo duguma an bɛ bɛɛ fo Chéri Fila ye an ka partenaire belebeleba ka sababu tɛ donc an bɛ welewele lase halisa musolakaw ma musow ka dɔ kɛ dɔ kɛ dɔrɔn de bɛ mɔnɛ bɔ muso la musoya tɛ mɔnɛ surtout bolabaara
cɛ sɔnna I ka taa kɛnɛ ma a ma sɔn n'o si bolola baara la mɔgɔ bɛ taa aram salon-tigi bolo a ka so kɔnɔ mɔgɔ bɛ taa aram atelier-tigi bolo a ka so kɔnɔ mɔgɔ bɛ taa aram jabidala bolo a ka so kɔnɔ donc an ka baara in ka di ni diɲɛ baara bɛɛ et puis wagati ta an ka baara in na ɲɛnɛmaya ni hadamaden bangera dɔrɔn fɛn fɔlɔ min ɲini fini de bɛ ɲini ka don I la sutura b'an ka baara in na ni hadamaden fatura Ala k'an n'o cɛ janya jɔ bɛ kɛ ka fɛn fɔlɔ jumɛn ɲini ka fini ɲini ka sutura donc o b'a yira k'a fɔ ko an ka baara in diɲɛ baara ni an ka baara in ye hali ni diɲɛ b'a bɛ ban ni an ka baara in ye n'i b'a kɛ tilennenya kan I b'i nafa sɔrɔ a la n'i b'a kɛ ka sɔrɔ I ma mɔgɔ tɔɲɔ I ma mɔgɔ ka hakɛ ta I fɛ I bɛ yiriwa sɔrɔ a la I bɛ fɛn bɛɛ sɔrɔ a la donc musow kana formation digi centre Malicono la u ka bɔ sigiyɔrɔnin kelen na coupe de vacances yɛrɛ bɛ sen na bɛɛ ka n'i tɔgɔ sɛbɛn ne bɛ n tɔgɔ sɛbɛn I bɛ tɔgɔ sɛbɛn parce que vacances o sɛbɛn fɛ bɔ Mali an filɛ Korofina kɛrɛfɛ I bɛ se ka na yen surtout an bɛ quartier caman de la Korofina yɔrɔ jumɛn na Korofina Fajigba tournant station Sumaya FPG étage min bolo Mari Jɛnɛya an bɛ Falajɛ an bɛ Baba Jikɔrɔni an bɛ Bulkaso Bugula an bɛ Ambalaye an bɛ Segu an ka ca yɔrɔ bɛɛ sisan min filɛ Korofina olu ka surun ne la ka surun la sama e ka I jɔ du dɛ I jɔ n'i ko Mali wɛrɛ a banna I b'i sigi classe kɔnɔ ko di n tɛ to nan jɛ ne ma nɔ kari ni Ala sɔnna I ye n bila ka na a banna mais ye k'i fɔ k'i waleɲuman dɔn waati nani jo tɛ cɔyi teliya baara ye waati la kow de ye nka nin yɔrɔ in na n tɛ segin kokura tugun k'i fɔ k'i waleɲuman dɔn k'a fɔ bi ta tiɲɛ yɛrɛ la I y'a karaba ka sanga ni waati yɛrɛ koron ye nka ma ye nin b'a yira k'a fɔ e bɛ baara min na I kɛ ne k'i yɛrɛ bila jama sagoya la n'o ye disponibilité ye an b'i fɔ o la k'i waleɲuman dɔn ka hali bi k'a fɔ ne yɛrɛ sɔnna a ma don n'a nataw la an na ɲɔgɔn sɔrɔ kɛnɛ ka min tɛ nin ye ka kanuba cɛman ni musoman denmisɛnnin maabakɔrɔ Mali kɔnɔ Mali kɔ kan an b'a fɔ nin waati in na I y'a fɔ cogo min na an ka cɛkɔrɔba n'an ka sababu ɲuman nin waati in na an fana karamɔgɔ Aseyidu Sirif Sumana a bɛ taama na kɔnɔba jamana kɔnɔna na an b'a fɔ ka kalifa setigi Ala ma Ala ka segin n'a ɲuman ka n'a ɲuman sɔrɔ ka n'a ka taamadenw bɛɛ lajɛlen fo denbaya bɛɛ lajɛlen bɛ fo an baw bɛɛ lajɛlen fo ka Mali jamana kɔnɔden bɛɛ lajɛlen fo Mali kɔ kan ani Mali kɔnɔ ka kanuba cɛman ni musoman fo bi télé yɛrɛ ɲɛmaaya so maa bɛ fo yɛrɛ ci kɛ min na k'o bɛɛ lajɛlen fana fo k'o waleɲuman dɔn ka na anw fɛ dɛmɛ baarakɛbaw bi Kulubali ko dan don madame Kulubali o tun bɛ yan technicien fana o ye Kulubali ye o tɛ Kulubali ko dan ye adversaire Kulubali l'homme au doigt magique contre le stress l'angoisse et la nuit Kulubali kɔni don min fɔ ye nɛgɛ kɛrɛfɛ juru i b'a bolo dɛ bɛna ta dugu bamba a ye sen na sa dɛ a m'a fɔ k'a waleɲuman dɔn fantan in fana fɛ Dawuda Kone bɛ yen Koneke dɔ fana bɛ fantan in fɛ k'o fɔ k'o waleɲuman dɔn o la ka Mayi yɛrɛ n tɛ sɛgɛn k'i fɔ kokura tugun bi an sera ka min fara ɲɔgɔn kan o de ye nin ye sigi bɛ kɛ jamukan in kan ni su ni o kɔrɔla dɔɔni 23h30 waatiw sigi bɛ kɛ jamukan kan ni Ala ma baasi kɛ dɔgɔkun wɛrɛ ne ni aw an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ yan ka jamakɔrɔ ko o maana Ala ka tile hɛrɛ d'an ma Ala ka dɔgɔkun foli hɛrɛ la Ala ka Mali basigi Ala ka diɲɛ waati wɛrɛ yira anw na. Ne ye Desara de ye ka kɛnɛya ani lafiya sabati bɛɛ lajɛlen farikolo la a ka di kojugu. Ne bi yan gɛrɛn baro bɛ ɲaga wa bɛɛ lajɛlen ɲɛda bɛ walawala n'u ye le min kaban dɔrɔn bɛɛ lajɛlen bɛ nisɔndiya ne ko jɔn de star yɛrɛ. mais aw ka kuma ka ca sa ne de ye star ye ne ka di wa ne dumuniw timiya. Ne de ye Lɛzara ye ne ka di denmisɛnninw ye wa mɔgɔkɔrɔbaw kɛrɛbɛ tɛ k'aw to ne mini na a b'aw kolo sigi k'aw mɔdiya o de y'a to ne ka di denmisɛnninw ye kosɛbɛ. aw yɛrɛ fɛ jumɛn de ka di ani jumɛn de bɛ n'an cɛɲa ne de don Tomate concentré Zara ne kelen pe dɔrɔn awɔ nka an bɛɛ de Zara. n'aw ko dumuni sanuman caman a ye tobilikow la sanbalaɲɛw sugandi n'o ye Zara ka dumunifɛnw ye a bɛ sɔrɔ Mali feereyɔrɔ bɛɛ. Zara ye Nouveau Soleil SARL ka produit dilannenw ye. Malibamuso ni de b'a fɛ ka na duman kɛ wa kɛ bɛ nɛ kununka langolo to na min nɔfɛ o na de bɛ tobi ni zamzam ka najini kura bɔlen ye a bouillon épicé na poulet Malibamuso e de b'a fɛ ka kɔkɛ ladiya ni salati dilanlen kɛrɛnkɛrɛnnen ye ni ka jɛgɛ kɛnɛ da sanfɛ fɛn min b'o dunja zamzam ka najini bouillon poulet a na épicé dun aw minnu ye sogo jirinaw ye wali kelen aw b'a fɛ k'a ka plat spéciaux dilan dumuni kɛrɛnkɛrɛnnenw golo kelen min bɛ o la bi zamzam ka najini kura bouillon poulet a na épicé dun
Mali kɔnɔ Gabu kɔnɔ donso denbaya bɛɛ lajɛlen ka nisɔndiya n'i ka tobili ye i jigi sɛmɛnjiri kɛ Zamzam ka najininkura buyan poulet a n'a épices ye kɔkɛ bɛ minɛ k'a nisɔndiya ni ka bila muɲamuɲa na n'a mago jɔra kunnafoni wɛrɛ la Zamzam ka najininkura buyan a épices n'a poulet kan a bɛ se ka wuli ka se bɛbɛ Ɲarela immeuble Babu Yara la Zavia kɛrɛfɛ rue 429 porte M1 walikɛla ka nɛgɛjuruku bɛ banba 76 80 0072 walikɛla 76 38 59 59 Zamzam ka najininkura buyan poulet a n'a épices duden bɛɛ lajɛlen wasara. Tout commence ici, au Mali, avec une industrie cimentière nationale, moderne et maîtrisée. CMM produit des ciments conçus pour répondre aux exigences réelles des chantiers modernes. Sur le terrain, chaque ouvrage est soumis à des contraintes élevées, charges importantes, structures en béton armé. Pour les bâtiments et grands ouvrages, le choix du ciment est une décision structurelle. Résistance mécanique, régularité des performances, sécurité à court et long terme. CEM2 42.5, un ciment polyvalent, adapté aux ouvrages courants, offrant un excellent confort de mise en œuvre et une performance maîtrisée sur chantier. Un ciment d'ici pour bâtir l'avenir du Mali. CEM1 42.5, haute résistance, conçu pour les ouvrages lourds, les structures porteuses et les projets de grande hauteur. Une prise contrôlée, une limitation des fissurations et une durabilité renforcée dans le temps. Avec ces deux ciments spéciaux, CMM-SA confirme son leadership, son engagement en faveur du Made in Mali et s'impose durablement comme la référence du ciment pour les grands projets et les constructions modernes au Mali. La qualité internationale produite au Mali. CMM, le ciment, notre métier.